NFTV jawaran la jaba awni se hawdan si donki waru kanakan bishina amna kuna funu mun nyafo kuma wado fleni kajira ka foko biso mdana kokura sevare so si musunu so dungo no bora ko ne songo ajira kokura finetu ka taliko la bulkisi wajira ka waliya min kere no wati temen no kama be umma fi utafe anyana waraka ke General Musa Singo Kulubali ay kon lamena kunungo ka un general mu fe klebela jele kon nano yini ngani chama sama Allah o yini ngani ne kun chele Musa Singo Kulubali ale min fo abna ka sira do lamen ni kuna funu kon nana limano ka afu kukura ko audansi donki waru keneka anya foti kuna funi kuma watla sevare ni ali mauti dugu balwe ali koni konna kalara kokura biso madena ka suga sulase musunu sulase dum olupa ni sonko ajira ye wala min kara bulkesi kwasaina o kutafa nyana waraka ke o mitalike sulase che kura mun kanga ta wasakta lakana sawati o koni kele no manga wore ni wati la sulase musunu bora no dum o koni sonko ajira ko strategela sira do ansara ka ulu solan kanya manda ulu do fe kelen konna la sevare funengenu kele ko ka wuli ka joke ka kananga da befia ni nguga ni soboya jira kosebe ka ke ni nguga ni soboya jira kosebe ka nyesi jien la kana bolo wore munume anga jamana kono o konyew ye kle demoda o kofe mi metalike anga surada su furumuso la kaw olu deun anu bolmo olu fana nguli la ka bebe sogmada jona ina ni choga ina ka garaw ke ka do surada si jabala lo sevare uba ku ka nisoko ya jira ka nyesi fe munuma olu be talike surada si wero blali la kokura kata bulkesi ni montoro nyava nunu fe akene konna la utuma la ka nisoko ya ka munufo olu fle awye Anjauna ndio kututa bulkesu. Bulkesu beko wera beko kututa bulkesu so bina foka. Adame mali election bebe kudeta. Wakika udebita. Debita ta bulkesu. Anjau tuta bulkesu barka megaba. Barka kwes. Aba bulkesu atola. Unkaraj bundu babu. Anjau tuta atola. Dai bulkesu. Ame awla donya ka fo ni min dam na tofle ni ejimona fama ko anga wulika joke jona ka fura soro ni na sabula ni mina ka sababu de ye ka dusuma kasani furuku fanga boyan ko sibe soro da si jabala wala o munu ye fenye be ni jamana ere makote alela bi o kama wulika jo bela jelen ka nga ke wasa ka sega maula famuya ka maula donya o ko se ku bolo da udusu ka gweya mumbe odu ka sega nyenyini chogo nyumana jamana be la lamin kono sisa kada o kan lakanambaliya ani fota se nyua fomia bela mbe politique mo no nyanche ani soro ko gele ni fota se gela chama woro mamunu be malikona no watila kada o kan mi taleke jamana nyamo ko ko mala sila ni ale kuna foni ko ministre ya sangare uye bataki doke bataki min kono no yayini kuna fondilo fe ka fo janto ka ke kuna fondi tawla munu me sika chene ke wala ka kojuya olu kana sika teme chugo mina wasamba to baski bina akusra tela o metalike badakin hono kuma wado farla nyaka albatu drafe aka olu dolaje Ministri minyashine do kunafoni koma nale ye Mali gouvernement ka kuma lasila ye aye ni seben ke ka nyashi kunafoni dila obema ni seben konna na Mali gouvernement ye weleweleli ke ka nyashi kunafoni dila obema yasa kata fase de nyuma ya siraka ani kanga finitigilama o kokoroma do ni kunafoni diye min be basigi sabati kunafoni segesegeli kanga ke kunafoni dila obefe ali jamana kokan kunafoni dilaw ka fara o kan Mali kunafoni dilaw ka fara kokan kunafoni dilaw kan olu bela jele kan kunafoni segesege sabula dɔw be kunafoni jɛnsɛn ka sɔrɔ o ma segesege kunafoni mulu be mɔgɔ bila filla kunafoni jɛlenw tɛ o de senfɛ kunafoni min caruna kɛlɛkɛ pankuru ale ko la ni sɛbɛn kɔnɔna na Mali gouvernement y'a galontigiya a y'a yira k'a fɔ ko bingali min kɛra bulkesi ale ni mondoro dugu la kɛlɛkɛ pankuru fosi ma tiɲɛ o la k'a bɛ welewele dali kɛ ka ɲɛsin kunnafonidilaw bɛɛ ma k'u ka kunnafoniw bɛɛ sɛgɛsɛgɛ sɔnni k'a jɛnsɛn yaasa ka nin sɛbɛn kun cɛ Mali gouvernement ye hakilinajigi kɛ ka ɲɛsin kunnafonidilaw bɛɛ ma k'u lakaranen don u ka baara la wa k'u bɛ se k'u ka kunnafoni di a dicogo la ka sɔrɔ gɛrɛntɛ t'u kan anya foti kunnafoni kuma waati la General Musa Singo Kulubali
ni ale yɛrɛ fana kamole kun do jamana ɲɛmaa nɔfɛ san 2018 waati ninnu na ale kɔni lamɛnna kunungo kan un gendarme fɛ o y'a jira sa k'a fɔ ko a ye kuma dɔw fɔ minnu ni olu b'a jira k'a fɔ ko u b'a fɛ ka fagantafiri walew ka olu sɛmɛntiya min bɛ tali kɛ ɲininkali caman kɔni sɛmɛnna la nka tile bannen kɔfɛ wula yan fan fɛ u y'a bila ka taa a ka so wa kɔni bɔlen kan yan kɔnɔna na a ye laseli dɔ kɛ laseli minnu kumaba dɔw farala ɲɔgɔn kan ale ka ɲɛfɔli dɔ siratigɛ la an k'olu lamɛn. An ka foli bɛ an lajɛbaga ni an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ni wagati la k'a fɔ kunu u ye ci bila ma ko kan 1 na ko bataki bɛ yen kunnafoni bɛ yen min b'an kun kan k'a fɔ k'an ka na an ka n'o jaabi kunu u ma ɲɛfɔli wɛrɛ k'an ye an nana sɔgɔmada in na nin y'an heure 7 ɲɔgɔnna ye an bɛ gendarmerie cour kɔnɔna la an n'u bɛ masala la an n'u bɛ baro la min fɔra an ye sɔgɔmada in na ko commune 5 procureur o ye bataki bila ka na gendarmerie la k'a fɔ an ye kumakan min bila bɔlɔlɔ sanfɛ k'a fɔ ko degun bɛ maliyɛnw kan k'a fɔ ko tɔɔrɔ bɛ maliyɛnw kan ko maa sɔrɔla jamana in kɔnɔ min y'o faamuya k'a fɔ ko o kɔrɔ ko maliyɛnw ka wuli ka fanga dafiri kɛ ko maa sɔrɔla jamana kɔnɔ mun y'o faamuya k'a fɔ ko maliyɛnw ka wuli ka ɲagami don jamana kɔnɔ ko maa sɔrɔla jamana kɔnɔ min y'o faamuya ko maliyɛnw yɛrɛ dama ka wuli k'u kɛ ɲɔgɔn kan ne y'a f'u ye n ko kuma in fɔra nanzarakan de la n'a tigi bɛ nanzarakan mɛn u k'o ɲɛfɔ n ye walima n'o y'a sɔrɔ a ba yɛlɛmala ye kan dɔ de la a ba yɛlɛmala ye cogo min na u k'o ɲɛfɔ n ye comme ça n k'a faamuya n'o y'a sɔrɔ a fɔra a ye a fɔ cogo ma n ko bɛn nin wagati in na an b'a bisikiya kosɛbɛ k'a fɔ n'a tigi bɛ tubabukan mɛn a tigi ka tubabukan mɛnlen a ma yɔrɔ jan sɔrɔ a ka tubabukan mɛnlen a ma sinsin a ka tubabukan faamuyali tɔ k'a jɛ don an ko o tɛ baasi ye n'a ma ɲɛ an welela k'a fɔ ko faamuya ma sɔrɔ an bɛ se ka faamuya min di an bɛ n'o fɔ a ye an y'a fɔ kabi an ye fini bila ka na politiki bunakun kan an ka wuli ka jɔ a bɛɛ lajɛlen de kɛra maliyɛnw bɛ se ka lafiya cogo min na an ka wuli ka jɔ a bɛɛ lajɛlen de kɛra basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min na an ka wuli ka jɔ a bɛɛ lajɛlen de kɛra bɛn kelenya badenya o bɛ se ka sinsin jamana kɔnɔ cogo min na an ye kuma min fɔ ni maa min y'a minɛ kuma jugu ye a bɛ se ka kɛ i m'a faamuya ni maa min y'a minɛ kuma jugu ye a bɛ se ka kɛ i ta ye tugu ye i ta ye ban ye tugu ni ban maa se t'o la k'a fɔ maliyɛnw ye kabi an sen donna ni politiki ko in na an ye wuli ka jɔ minnu kɛ a ma dogo maa si la an ma ko si kɛ dogo la an ma ko si kɛ ko dabirilen k'a fɔ fanga jaso o hamina bɛ dɔ la Ligue démocratique pour le changement kɔnɔna la o t'an ka maa ye k'a fɔ fanga dafiri o hamina bɛ dɔ la Ligue démocratique pour le changement la i ye nkalon d'a tigi la anw dalen don a la k'a fɔ hakilina min b'anw na bi anw ma hakilina suɲɛ an y'a hakilina ta maliyɛnw de kɔ an wulila ka s'u ma u ye min fɔ an ye an bɛ ka baara kɛ n'o de ye ni e bɛ ka baara kɛ ni maliyɛnw hakilina ye e bɛ se k'a fɔ cogo jumɛn na k'e bɛ ko ta k'olu sɛgɛrɛ min bɛ taa kɛ degun ko ye olu ma u ka sigida la donc k'a fɔ halisa maliyɛnw ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen Ligue démocratique pour le changement a ka wuli ka jɔ kunu ani bi ani sini faso jɔ de don faso baara an bɛ waati min na ko sisan mobilibaw kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ taji ta olu kɔni ka munumunu sa olu barika ka bon kosɛbɛ Bamakɔ kɔnɔna na tile waati bɛɛ lajɛlen la wa kasaraw yɛrɛ fana b'a la ka caya waati tɛmɛnen ninnu na min tali kɛ maa caman kɔni ni tora terni ka jɛnni dɔ la maa caman fana joginna wa min tali kɛ o ɲɔgɔnna kasaraw kɔni b'a la ka ye dɔɔni dɔɔni an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ min bɛ tali kɛ ni mobiliba minnu bɛ tajiw ta ni ka munumunu taji feereyɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye station d'essence ye a ko kɛ mɛn cogo di sariya bɛ mun de fɔ a ko siratigɛ la CCR ɲɛmaaba n'o ye commissaire principal Abulaye Kulubali ale min fɔ Fatumata Kuja Kulubali ye an ka ɲɔgɔn da o dɔw fɛ. Bolimafɛn ka jɛnni na kun caman b'a la bolimafɛn tɔ minnu tɛ taji ta kɛ i b'a ye k'a fɔ
ka kɔn nin waati ɲɛ an ye bolifɛn dɔw ye u bɛ jeni u bɛ se ka kɛ sababu ye ni ji tɛ radiateur kɔnɔna la ni ji t'a kɔnɔ n'a bolila a bɛ chauffer kojugu ni e ma température yɛlɛli jateminɛ témoin na mobili kɔnɔna na n'a chauffera a bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ kɔnɔna minɛ ni ma bɔ a kalama a bɛ se ka taa ka dan kɛ sabula essence de don n'a kɔnna ka tasuma ta dɔrɔn a ka gɛlɛn bolo ka se ka kunbɛn olu sababu dɔw bɛ k'a ye problème d'électricité dɔw fana bɛ se ka k'a ye i n'a fɔ fil dɔw ɲagaminen don ɲɔgɔn na u ma se ka ɲɛnabɔ olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka tasuma wuli mobili la olu dɔw bɛ se ka k'a ye bon an ye dɔw fana ye kɔsannin na i n'a fɔ accident damadɔ minnu tɛmɛna citerne min binna Sogoni kɔ an y'a ye k'a fɔ an bɛ a to 4e arrondissement mɔgɔw minnu bɛ enquête la olu k'a ɲɛfɔ donc dɔw delila k'a fɔ ko citerne ka bolili ko policiers de kan ka u kunbɛn u man ka boli n bɛ fɛ k'a fɔ fɛn o fɛn n'i b'a fɔ i k'a ɲini i k'a dɔn n'i tɛ fɛn min dɔn n'i y'a fɔ a bɛ kɛ kuma fu ye donc a ka ɲi n'i bɛ fɛn dɔn i ka kuma n'i tɛ fɛn dɔn kana kuma kan donc n b'a fɔ ka pɛrɛpɛrɛ latigɛ arrêté 006 ka taa janvier kalo tile 23 san 2015 o de bɛ bolimafɛn belebelebaw ka taa ka segin kofɔ k'u ka jɔyɔrɔ kofɔ o arrêté kelen kɔnɔ a sariya seginna o b'a yira k'a fɔ kamiyɔnba minnu bɛ yen n'u bɛ mɔgɔw ta ka taa dugu la ani citerne olu sen tɛ o sariya la o kɔrɔ taa ka segin waati kofɔlenw na heure la ani jɔyɔrɔko la ni sariya kisɛ in ko citerne t'a la ani maa minnu bɛ passager ta olu t'a la o b'a yira anw man ka se citerne ma an kan k'u to u ka boli ka sabula u ka baara bɛnnen bɛ ka taji de doni ka na kɛ station kɔnɔna la walasa an balimaw bɛ se ka taji ta ka t'u haju o taji kelen de fana bɛ doni o citerne kelenw fɛ ka taga n'u ye an ka centrale thermique la n'an b'a fɔ olu ma centrale Dar Salam ninnu n'a ɲɔgɔnna caman o taji de b'a to courant fana bɛ sɔrɔ o haju ninnu de kama a fɔra ko ka citerne ninnu bɔ sɛgɛsɛgɛli la ani ka waati kofɔlenw b'o ka taga segin la ko sariya kana boli olu kan o arrêté kisɛ in a bɛ yen a dɔnnen don maa minnu b'a dɔn olu b'a dɔn k'a bɛ yen donc o de b'a fɔ ko citerne t'a la donc ka jalaki ta ka maa sɛgɛrɛ a la k'a sɔrɔ i m'a ko ɲɛɲini k'a dɔn o cɛ man ɲi donc o de kama n bɛ n profiter nin fɛ k'a fɔ ni minnu bɛ déclaration kɛ ka u hakilinataw fɔ i bɛ fɛn min dɔn fɛn min b'i ka sira kan i kan k'i hakilinata fɔ o de la mais ni fɛn min t'i ka dɔnniya kɔnɔna la n'i y'a fɔ i bɛ jalaki futa ka maaw sɛgɛrɛ i bɛ fitinɛ wuli ka maaw bila ɲɔgɔn na fo donc citerne ninnu ka binni kun tɛ dɔwɛrɛ ye u ka mobiliw lajɛ k'a bila sariya kɔnɔ parce que mobili kan ka bila sariya dɔ de kɔnɔ pour que a ka boli mobiliw kan ka lajɛ lahalaya dɔ de la u kan ka boli citerne i n'a fɔ tajitalan a dabɔlen bɛ fɛn min kama u ka taji ta o sariya kisɛ kan ka gɛlɛya kosɛbɛ citerne kan ka tɛmɛ camion minnu bɛ marchandise ta parce que a bɛ taji min ta taji kasara de don mɔgɔ t'a wuli kuma dɔn donc o ka lajɛ ka bila minɛn dɔ kɔnɔ ka sɛgɛsɛgɛli dɔw bɛ walima ka sariya dɔw ta walasa citerne ninnu bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ yanni u ka bila taji ta la hali minnu bɛ taji ta la n'a lajɛra k'a fɔ k'e bɛ ka baara ye taji ta ye waati kan ka kofɔ ka taa u lajɛ tuguni n'a sɔrɔla wo t'u fan dɔ fɛ parce que i bɛ citerne dɔw ye u bɛ boli la taji bɛ bɔn o kɔfɛ olu bɛɛ ye gɛlɛya ye ala man kisira n'a ni tasuma bɛnna yɔrɔ dɔ la a bɛ mɛnɛ n'a mɛnna a kasara a tɛ taa ka mato donc olu ye gɛlɛya ye gɛlɛya dɔ fana bɛ yen minnu b'a boli u kan ka kɛ maa ye maa minnu kɛnɛma o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ sa jɛkulu min bɛ wele ko JPREC olu kɔni ni kunnafonidilaw fana ye baro lasigiba kɛ bi sɔgɔmada in na kunnafonidilaw cɔ a la so la walasa ka se ka ɲɛfɔli caman kɛ olu ye u ka baara kura minnu n'u bɛna olu sigi sen kan ani tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ olu tantigɛli minnu kɛ ka ɲɛsin u ka baara kɛlen kɔrɔw ma min bɛ tali kɛ Fatumata Kuja Kulibali ale ni a ka jatala tun bɛ ko kɛnɛ kan an ka ɲɔgɔn da u ka laseli fɛ. Ni kunnafonidi kɛnɛ in sigira comité de plaidoyer espoir CPE n'ale projet JPREC ka initiative dɔ ye wa a kun ye walasa ka diɲɛma ko ladɔn u ka baaraw daminɛli ko la ɲɛbila baaraw kɔfɛ Aramata Gise n'ale comité de plaidoyer espoir CPE kumalasela ye ale ni Amnesty International directrice ye a ye ɲɛfɔli k'an ye o baara ye jumɛn ye an ye adamaden minnu bɔnn'u ka hakɛw la an y'u fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye an y'u dɛmɛ fana u ka taa fanga bondaw la ka taa u ka hakɛw ɲini ka d'a kan dɔw bɛ yen nɔ u cɛw fara dɔw denw fara bin kɛra dɔw yɛrɛ kan
nga foyi ma b'a ko la fo kana bila bila u farale ɲɔgɔn kan sa anw de bɛ k'u dɛmɛ ka sira yira u la u bɛ se k'u ka hakɛw laɲini sira minnu fɛ an ye baara dɔw ko la san tɛmɛnen na an ye baara min fana boloda san kura natɔ la an y'o baaraw fana ɲɛfɔ bakurunba la o baara ye jumɛn ye an b'a fɛ san kura nata kɔnɔna na ka baara kɛ ni jɛkulu ye min tɔgɔ ko CVJR CVJR b'a fɛ ka na audience foraine kɛ audience foraine ye jumɛn ye u tɛ taa ni mɔgɔw ye tribunal la ka taa kiiri kɛ nka mɔgɔ minnu bɔnna n'u ka hakɛw la u bɛ yɔrɔ labɛn u bɛ se ka taa o kɛnɛ in kan ɲangata min y'u sɔrɔ u bɛ ɲangata in fɔ n'i ye ɲangata in fɔ i kan ka bila ni bilasiralikan minnu ye olu bɛ f'i ɲɛna a bɛ fɔ o de ma ko audience foraine an y'a ye jamana tɔw la a kɛra i n'a fɔ Rwanda a ye nafa ɲɛ ye ka d'a kan hadamaden minnu bɔnna n'u ka hakɛw la u y'u ka degun fɔ bilasiralikan ɲumanw dir'u ma a kɛra sababu ye u dusu fagara caman ye lafiya sɔrɔ kɔfɛ Mali fana comité vérité justice et réconciliation nationale b'a fɛ k'o ɲɔgɔn de kɛ o baara kan ka ta cogo min na anw jɔyɔrɔ ye min ye o la an bɛna victimew dɛmɛ cogo min na sariya minnu kan ka ta min b'a to mɔgɔ minnu bɛna seereya kɛ k'a fɔ karisa ɲangatara karisa de y'a ɲangata ne y'a seere ye olu fana kan ka lakana cogo min na anw ka san nata baara an b'a fɛ k'a boloda k'a bɛn o ma. A ka kumaw kɔnɔna la Aramata Gise y'a yirana k'a fɔ k'u pɛrɛlen don minɛnko la ani musakako la. Ka d'a kan n'i y'a ye ɲina mɔgɔw hakili taara la mɔgɔ minnu bɔnna n'u ka hakɛw la kɔrɔnfɛ kɛlɛ in sen fɛ a daminɛ ni bi cɛ a ka ca donc u y'a ye a kɛra o ɲɔgɔn kɛra jamana wɛrɛw la fura minnu sɔrɔl'o la u b'a fɛ ka n'o dɔ de kɛ yan nɔ n'o tɛ a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali la an labɛnnen don a minɛnw b'an bolo a musaka b'an bolo. Hakilina jiginna an bɛ se k'a fɔ comité de plaidoyer espoir CPE ye JUPREC ka initiative ye walasa ka se ka dɛmɛ don musow ani denmisɛnnin minnu ye gɛlɛya sɔrɔ Mali crise kɔnɔna la wa société civile jɛkulu 18 de b'a kɔnɔna la. Ani Fatumata Kuja Kulibali bɛ to ɲɔgɔn fɛ walasa k'a ɲɛfɔ aw ye k'a fɔ ko ISPRIC mɔgɔw kɔni u ka san kalata baaraw kɔnɔ daminɛ cɛsiri bɛna ɲɛsin fɛn minnu ma ni o ye ko kura minnu kan ka sigi sen kan ni hakilila kura walasa u ka kalanso ba in bɛ se ka to sen kan cogo min na a ka to a bɛ jɔyɔrɔ min na ka se ka to yen wala ka dɔ fara a ka cɛsiri kan ka taa fɛ hakililaw bɛna bolo siratigɛ ninnu kan kosɛbɛ an k'u ka ɲɛfɔliw lamɛn. Bamananw ni kumadonsow b'a fɔ ko sɛgɛnnafiɲɛbɔ bɛ kɔmɔsuruku k'a jan waati damadɔ tɛmɛnen kɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la min ye nin sanfɛ kalansoba n'o ye ISPRIC ye a ɲɛmaw y'a ŋaniya ni k'u ka ɲinan walankura o baaraw kun don ni sigi sen kan kunungo wula fɛ nin cogoya in na u yɛrɛ ka kalan jabala la jama bɔra fan bɛɛ lajɛrɛlen fɛ an'u jɛɲɔgɔnw ka fara kalandenw yɛrɛ kan ni ka na nin ko in bɛɛ lajɛrɛlen seereya a baaraw dayɛlɛlen kɔfɛ ni k'a bɛɛ lajɛlen kuncɛ min ye u ka ɲɛmayaso maw olu bɛ ɲɛfɔli kan ye u ye min fɔ a ko kan an k'o lamɛn. Bi ɲɛnajɛ in ye an ka san ɲɛnajɛ belebeleba de ye walanta de don donc kalan dayɛlɛ an kun b'o de hukumu kɔnɔ yan nɔ o n'o bɛ kɛ a ka kan an k'an ta n'an bila dɔn ani minnu fana dara n'a kan n'u jigi sɛmana walasa k'u ka dɔnni ɲini yan k'an taabolow ɲɛf'u ye ani an jɛɲɔgɔn bɛɛ ka tila ka foli kɛ ka waleɲumandɔn kɛ fɛn o fɛn n'olu farala kan bi fo ka se bi ma ka an se nin yɔrɔ in na ka waleɲumandɔn k'a bɛɛ ye o kun ye bi lajɛ kunba ye ISPRIC ye kalanso min sanfɛ kalanso de don sanfɛ kalanso min don a bɛ yan walasa ka jamanadenw hakili dayɛlɛ wa magodilannaw ka kalan minnu bɛ kalan olu de bɛ kɛ magodilannaw ye degun minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ani an dafɛla bɛɛ la walasa ka hakilinaw bɔ k'o degun ninnu wuli o de ye ISPRIC yɛrɛ ka taabolo yɛrɛ ye. U y'a sɛmɛntiya k'a fɔ u bɛna yɛlɛmaba kura caman kɛ ɲinan san kɔnɔna la wa fana ko kalanden minnu bɛ yen n'olu ye danaya da olu kan ka taa kalan kɛ u ka yɔrɔw la ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kun ye u ka se ka hɛrɛ sɔrɔ ka kala dɔ ni k'a dɔn nakari. ISPRIC ye san 20 sɔrɔ a san o san fo kana se san 20 ma san o san caman de bɛ fara a kan ɲinan taw n'i y'a jateminɛ an ye yɔrɔ kuraw jɔ a bɛ fɔ minnu ma n'o ye ordinateur ye o bɛ di ekɔliden bɛɛ ma an ye tennin kuraw dilan kalan yɛrɛ laseli ka dɔnni lase o cogoya kura minnu bɛ kɛ ni lafiya ni hakilisigi ni diya yɛrɛ ye
k'an y'olu de bila sen kan donc o de y'an ka ɲinan kuraw ye an minnu fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sanfɛ kalanso ka ca an ka jamana kɔnɔna la nka esprit maaw bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiriba la walasa olu yɛrɛ bɛ se ka kɛ sodanso ye sanfɛ kalanso la cogo min na o misaliya ye u bɛ ka kalanbolo fɛɛrɛ kuraw ani baaraw ni hakilina minnu sigi sen kan u ka nin kalanso kofɔta in na nin ye ɲinan walankura ale daminɛlen ye an bɛ dugawu don kɛ ala ka baaraw bɛɛ lajɛlen kiimɛliw yira bonya ani karama kɔnɔ. ni an bɔra yen san an bɛ taa kɔkan kibaru siratigɛ la Abibatu Dara ale ye kumaba minnu fara ɲɔgɔn kan k'an ɲɔgɔn da olu dɔw fɛ. Nef TV jabarani filɛbagaw aw dan se bi jumadonya kɔkan kibaru kɛnɛ kɔnɔ an b'a dayɛlɛ ni Tunisie jamana ye ka aw ladɔnniya ko jamana ɲɛma kalata o campagne kun mina cɛ bi jumadon octobre kalo tile 11 san 2019 ka aw ladɔnniya ko Kais Saied ale ni Nabil Kayouri olu de bɛna ni tako filanan ye ɲɔgɔn dan kɛ ka aw hakili jigin ko tako fɔlɔ la Kais Saied kɛmɛ sara la ale ye kan 10 ale ni 9 bɔɲɔgɔn de sɔrɔ Nabil Kayouri ale kɔni ta kɛmɛ sara la ale ye 10 ale ni 6 bɔɲɔgɔn kan de sɔrɔ tako fɔlɔ la ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko Nabil Kayouri n'ale tun minɛnen don kabini utu kalo tɛmɛnen o tile 23 san 2019 ka sababu kɛ faux billet dilan ye ale labilala. An bɛ bi kɔkan kibaru kuncɛ ni Burkina Faso jamana ye ka aw ladɔnniya ko Burkina Faso siraba kasaraba dɔ kɛra kunungo alamisa don octobre kalo tile 10 san 2010 ale ni 9 ni siraba kasara in kɔni ye maa 8 olu jogin maa 3 olu ka lahara kɔni ka jugu ka kɛ ni sapeur pompier maaw ka kunnafoni ye. A yirala k'a fɔ ko nin siraba kasara in kɔni kɛra kunungo nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛnen ni sanga 30 ye k'a kɛra mobilibatigi 2 ni ɲɔgɔn cɛ. Wa o y'a yira k'a fɔ ko siraba kasara in kɔni kɛra yɔrɔ min na k'o kɛra dugu 2 ale ni ɲɔgɔn cɛ. Sapeur pompier maaw ka laɲini ye ko ni maa joginnenw ka kɛnɛya joona wa ko bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la nin sira in kan. Limanaw de bɛ dansigi aw ka bi don kɛyɔrɔ la sa minnu farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma Nef TV kunnafonidilaw ani teleso ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka bolo ɲɔgɔn sababu la an dɔw don kɛ sa ko Ala ka su hɛrɛw caya.